Bamanyare tiana muso demisien ani makoroba kadamine maliko na fukata blamuye maliko kana la foli ni tanune walimando obetani ka obela jire sigere kayirala ka foko dugu jara ambe masayin tanu somare na ka sebe koro barkada biye alamsari masayin bira ana ambe masayin tanu ka asebe koro barkada nay masayin tanu bi alamsa doya na ka kala ka yini masayin fe munye kleti me ko yima akodi ana bade bela jilema alaka yini fe bela jile ke sorofenye ame seli chama ke kiro la kuntiki ka sogomare na no de Muhammadu Rasulullahi kishi ani nema chama me kanyeshi alima obalon ko fanga jena bo sababu no de anwulu bakoro na anwulu fakoro nuni ame dugo belebele ko kuye takla ka dugo belebele ko nyinu fe ko alaka anyeme ula mamnu tabe ni wati na no lian conscience ambe masa indeli dali bada bada alako onogoye alaka anyere sido ka anta don ko makono amina anja tila ko sana be jira ko laka ko fo kana blamu ko man la kaula adugutugu be fo almamu be fo musujakulu faramu ye jakulu kan jina su nyina maka oko fo kata blam meri barakallahu la nyina maka janar mun ko mama de belen sigida fla ko na la kida be kala kari su mara fuli abenya shi opera dilema ka fa yana ko bismillah qur'an yaka je aka arado mandi san fe no de nura fmi bi konoto aninani to mi murumuru duru on la silika ni watina ka bo jela korji ko mani warada alila wele sira au 76 33 43 03 anyoro fo ina dugu jago mugani tanka adamina tenena fukata gushimu jumala ne kanya tano tana gushira nura fm safe kuna foni bala ambo odaile ma kuna foni ne kwa kusama kuna sirlinyi wa amwe mu fo kuna foni ale de fenye abe manifinki kona fa tenten ka so ma dimini imoke o siratiga la munye sogomale na nura fm sanfe tiano aklobe on le kumakana ga ekibu dafale ne be faranyonga ka baranke wala sa munye bara mesika ka lafia o kona la tugumna kuma so o kalfale me belebelo ka belebelo Mamadou Adama Maiga na bela de ka mako gafu jema ka madu memna tuka dagantigi muye kuma so o kalfale no alebolo Muhammad Kulubali na bela de ka mako fa misra ko belebele alle mumbe dugu jago mugani tanka wuli ka job la singa kuna fondi seba nunu mesika soro ambolo kono tuko muna Muhammad Kulubali fa fuli obetani ka asegere nambore munye nega karafi sogomale na obe baba Adama Touré modegani bolo no de Yusuf Sugwe kitaka ka ambassadeur shiba sawa ambassadeur Yusuf Sugu nega karafi oba alebulu bolo la sano be Facebook ko fo munye obe musokoro banyuma modde bolo mam kamara modde Burama Traoré bolo oba alebulu alebe Facebook lay kuma bara maflado neto ko Boubacar Traoré kanuba ko mako beti anin ko ka de no de Abou Safna Jaraye on maflade bina kuna foni ninga abanege mamobi kala si o mafu asgirola o sirate la maliko no fukata blamu maliko kanala o bismillah kuraye nura gafi alisanfe Abou salam alaikum walaikum salam Boubacar Traoré ambi fo ajarani be lamé ba jen muso demesani ma koro be fo nakaka nura fm munu be kan lamé malikono maliko kan munu me kan lamé munu me kan laje Traoré fe ambe bela jele fo ki wala nyumando ma yira la ka fo na fi ya fo tumina bi jen dundumando masa ala aye bira ana nga che ate ana muso ate kuma ame dobuke sanga ani wati bela jele na masai shijani kena babolo aka chama kalfana nafolo caman bɛ masa in bolo nafolo caman a ko di an ma a ko di an fana an n'an kanubaw an kanubaw kuma ɲɛna peut-être kuma filɛ kosɛbɛ Abou Safna Jara kɔrɔfɔ an ɲɛna an tɛ nin bila dagirida la an bɛ boli biribiri ka taa radio partenaire nɔfɛ o sabu kɛ mun ye kunnafoni siga t'a la a ɲɔgɔnna sugulen don bi sɔgɔmada in na Nura FM kɔnɔna la yan radio partenaire la radio Mansour ale bɛ Katikaw fɛ yen mun ye 90.00 Modibo Traoré ɲɛma directeur de programme e y'a ye ka Aruna Kulubali Makensi fo ka taa bila an ka cɛkɔrɔba ɲuman na ba ka dɛmɛ kan foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ mun ye Kati mun ye Amara Kulubali ale bɛ Jako Abou n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Muruja Tungarake ale be Macha Samake foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ radio Bawule ani radio Laidu ni radio belebele fila ye Buguni kunnafoni u b'a jɛnsɛn professeur Musa Kɔnɛ Siro Waraba cɛbile foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ karamɔgɔ Fane an b'ale fo Buguni CMDT o kɔnɔ la Sama FM Abou ale bɛ Yanfo la o ɲɛma ye Yakuba Kɔnɛ Sokɔnɔ Daɲɔgɔn jɛmukan danbe kɛnɛ sanfɛ foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Bill Sumano ale ye jelikuntigi ye an bɔra yen Abou an bɛ taa Kɔlɔnjɛba n'an donna Kɔlɔnjɛba radio Jitigi FM
ale be an kɔrɔkɛ STD kɔnɔ la o ye Modibo Suguba ye ala ka ɲini Elhaji Mohamed Diallo la a ka kalandenw kalanden be yen waati na Kɔlɔnjɛba kɔnɔ la an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bayaku Diallo Diallo Mori ale kelen tɔgɔ la Suraka Buguni kɔnɔ la Bangɔni na Abu Namora an bɛ taa Kolokani Radio Epifani ale be yen o Nere Jara a n'a ka maaw foli bɛ lase u ma Makan Fane Erokotrari ɲɛma y'ale Lamini Konare Ivoirien Sumalo Diallo Abdoulaye Kulubali fo ka taa bila mun ye Ajaratu Konare la foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Abu Namora Segu Sira an b'o ta an bɛ nɔngɔn kari kɛ k'an jɔ fana n'an y'an jɔ fana Radio Dafina ale be yen o ɲɛma ye Mahamadu Dunbiya promoteur ye Dawuda Bagayogo ɲinamakɛ Japon ale kɔ Wa FM n'a ko fɔra a bɛ to min ye a b'o de maana bɔ ɲɛ an bɛɛ nin den n'o ye Siriman Kulubali o ɲɛma ye ale ye promoteur ye Docteur Abdoulaye Dambele directeur de caisse retraite ɲɛmaaba o ye Musa Ba ye an ka musokɔrɔba n'o ye Madame Mungɔrɔ Jeanne Kamati ale be yen Kirisinu Munkɔrɔ Duguli Kirisini foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Tamba Jara Tambu an b'a fɛnɛ fo Jujab Senu professeur do directeur d'école fɛnɛ do Bangasi o kɔnɔna o la Abu Namora an bɛ taa Sikaso n'an donna Sikaso Koto FM ale be yen Mamadu Sidibe bɛɛ k'a ma ko Bajo ale ye ɲɛma ye directeur de programme o ye Sori Itrawuli Radio Danbe ale fɛnɛ bɛ kunnafoni ni ka HLM mun ye Sikaso yanfan o kɔnɔna o la o kɔnɔna la o ɲɛmaaba o ye Yaya Jurute o ye ɲɛma ye Abubakar Sanogo Butelisi foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Bajɛ FM ale bɛ Tugoto o promoteur ye Mokhtar Thiam ye Thiam n'a ka cɛdenw foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Radio Badenya ale bɛ Manankɔrɔ o ɲɛma ye Yakuba Mariku ye Abu Safina Jara foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Radio Bengola Abu ale bɛ Sinu Musa Kɔnɛ numéro 2 o ɲɛma ye ale ye foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Radio Sigija 98.5 a bɛ Kalana di Kalanakaw b'an lamɛn Sigija o sanfɛ o ɲɛma ye Umaru Kulubali Baru foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ régisseur o ye Saran Dumbiya mun ye Saran Dumbiya an bɛ foli taa ni ka asɛgɛrɛ Asata Kansa ye an bɛ foli taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na Kalana kɔnɔna la Radio FM Jɛkura ale bɛ Kayi badabada foli an b'a taa ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara mun ye Musa Ɲare mun ye mécanicien belebele do ko ɲuman kɔnɔna la yan cɛja an bɛ foli taa ni ka asɛgɛrɛ an sigiɲɔgɔn do n'o bɔra yen mun ye Kajatu Sanogo an bɛ foli taa ni ka asɛgɛrɛ Daniya Tarawele Abu Safina Jara foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Maramu Kɔnɛ n'o bɛ Worokiya Kulubali ko fɔ Worokiya an bɛ foli taa ni ka asɛgɛrɛ Yusuf Magasuba ale fɛnɛ b'a anw lamɛn ko ɲuman kɔrɔta an bɛ Yusuf Magasuba an bɛ foli taa ni ka asɛgɛrɛ Abu Safina Jara mun ye Yakuba Sanogo mun ye Sefa Kalogo ale bɛ mun ye Kalana o kɔnɔna la Yakuba Sanogo Sefa Kalogo an bɛ foli taa ni ka asɛgɛrɛ Kalana o kɔnɔna la Abu Safina Jara an tɛ don kunnafoni kɔnɔ abada an ka maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati kosɛbɛ kɛ n'o bɛ Baba Adama Ture a n'a ka maaw ko fɔ an bɛ foli ta ni ka Baba Adama Ture a n'a ka cɛdenw k'u sɛgɛrɛ n'an ye Baba Adama Ture fo Faransi kɔnɔna la yen badabada foli an b'a ɲɛsin Alasani Fofana ma ale bɛ Faransi ale Jiginɛ an bɛ Faransi mun ye Zumana Jakite ale bɛ Faransi Aramata Dunbiya ale bɛ Faransi Awa Tunkara ale bɛ Faransi mun ye foli hali bi a bɛ ɲɛsin Faransikɔw ma koyi mun ye nin waati na Faransi kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Makan Diko ale bɛ Segukaw ka Mahamadu Jawara ale fɛnɛ bɛ Faransi jamukan in tɛ ko fɔ kɔ bada Abu n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Itali Djibril Ture fo ka taa fara mun ye Suri Jalo kan foli bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Itali o kɔnɔna la n'an bɔra Itali Abu an bɛ taa Espagne Alima Ɲare an bɛ foli ta ni ka jaralakaw muso ni ka a sɛgɛrɛ Ramani Keita ale fɛnɛ bɛ Espagne Madrid foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Amerikikaw fɛ yen mun ye Amadu Jalo Lada a n'a ka Sunista foli bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ kosɛbɛ kɛ Awa Gindo dɔgɔnɔmuso ani Layidu kadɔmuso ni Layidu New York kɔnɔna la yen an b'a fɔ a ɲɛna ko a Gindo Madame Sumunu mun ye foli u bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Mariam Kɔnɛ do Mamadu Sumunu an b'a a fɛnɛ fo Bali Tarawele foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Fatimi Jawara Amerique Atlanta Fatimi Jawara Dabagile foli u bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu an bɛ na mun ye nin waati na Congo o kɔnɔna la Congo kaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Modibo Tabura ale bɛ k'an lamɛn ka bɔ Congo Genève mun ye Musa Dambele ale bɛ yen maaw ka ca an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen Eli Diko bɛ yen Maliyaso bɛ yen Mamadu Umaru Ba ale fɛnɛ bɛ yen maaw ka ca koyi a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca mun ye an yɛrɛ tanti ye tanti VIP waliden 4 ani mɔgɔden 4 a bɛ k'an lamɛn ka bɔ Kalama Kulubilen na k'a ka dugawu kɛ a banna
kaka dugawu kɛ kosɛbɛ okay kosɛbɛ Abu Safunɛ Jara hali bi foli a ka ca ni koyi nka n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ ka taa siga t'a la an n'an da don a tɔw la an bɛ ka numɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo o sabu kɛ mun ye waati a bɛ ka taa an nɔfɛ an yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ dabali sigi sen kan an ni waati an bɛ se ka kun ɲɔgɔn cogo min na ji Jara Jarakɛni an b'a fo ni waati Bintu Keyita foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Masila Darame an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen b'an na bɔlɔlɔ o sira fɛ Aliyu Sibi ale bɛ New York de Aliyu Sibi foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ kosɛbɛ kɛ i bɛ yen dɔn wa ne ye dɔ kojugu i de la ka taa ye tɛ sabali k'a b'a la k'i da ale ma avion ye avion k'a b'a la k'i naissance ale avion e ma ye ɲɛ la o ye tubabu fɛnw ye an mago t'olu la o e ma ye ɲɛ la yɛrɛ non an ta b'a ni fali wotoro cɛ awɔ o bɛ anw bɔ fali wotoro de ta ne bɛ taa États-Unis don o don n bɛ taa fali wotoro la fo n'i ye sira wɛrɛ b'u yɛrɛ la sira jan kelen n bɛ taa o fo n'i ye sira wɛrɛ b'u la n ko sira jan kelen n bɛ taa e tɛ États-Unis sira fana wa ayi aw ye denmisɛnninw ye sa Umar Diop Abu ale b'an lamɛn ka bɔ Congo Pɔti la Umar Diop an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Diop Jani Jawara Damakile foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Saka Kɔnɛ Kɔnɔjɛba an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo maaw ka ca fo k'a fɔ k'u ka ca Abu Safunɛ Jara kunnafoni a b'an bolokɔrɔ sumaya na a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca o siratigɛ la an b'a ɲini nɛgɛ karafe fɛ n'o de Yusufu Sogoe Kitakaw ka ambassadeur Siba Saba ambassadeur a ka fɛɛrɛ ni dabali k'u tigi sen kan a ka k'i munumunu in kana kunnafoni b'a la an kana da yɛlɛ duga jaabira est-ce que dubabu banna o walahi a jaabira n ko nin dɔnkili sigi n'i y'a lamɛn Abu Safunɛ a bɛ se k'i fari si a banna walahi wallahi ala k'a ɲɛ ka amin arabi amin arajo ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲumani Wɔrɛda ale sugu kɛrɛfɛla la wele sira 76 33 43 03 Abu Safunɛ Jara sirajan taama an b'a dabɔ soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye a bɛɛ n'a ta a ye n bila n ka n ka jala siri i b'i niw bolo Alhaji Mamadu Gaba a kumara a ko ka ɲɛsin coup d'état mun n'o kun bɛna kɛ Guinée Bissaukaw fɛ yen a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye CEDEAO ye n'a bɛ subatɔ in kofɔ e ko k'u kan k'u ka dɔnsen ni k'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma ko ye mun ye Alhaji Mamadu Gaba a ko mun ye kalo 17 o kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye farafinna kɔnɔna la mun ye coup d'état mun kɛra k'a bɛ t'i jɔ coup d'état 7 o ɲɔgɔnna u la coup d'état 4nan mun n'o kun bɛ sen na Guinée Bissaukaw fɛ yen o coup d'état ko o ma se ka kɛ bi ye nin ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ mun ye basigibaliya jamana o kɔnɔna la a ka ja fo ka taa fara mun ye fanga yɛrɛ a maracogo jugu mun ye farafinna jamanasagaw fɛ k'o de kɛlen bɛ sababu ye ni ka na ni coup d'état kɔni k'o caya mun ye farafinna kilibiyanfan o kɔnɔna u la Fatigiba ka fɔ la a ko k'a dogolen tɛ maa si la k'a yira k'a fɔ ko mun ye fanga maracogo jugu a ka ja fo ka n'a bila mun ye lakana baliya o ma o kɛra sababu ye ni ka fanga caman ni k'o dafiri farafinna kilibiyanfan fɛ a ko ni nana an yɛrɛ ka Mali kɔnɔna la yan mun ye fanga maracogo jugu mun n'o kun bɛ sen na o kɛra sababu ye ni ka fanga k'o dafiri Burukinakaw fɛ yen fanga maracogo jugu a ka ja fo ka taa bara mun ye lakana baliya o kan a kɛra sababu ye ni ka fanga kɔni k'o dafiri mun ye Guinée Conakry o kɛra cogo min na ko o fana ma dogo ma la nin bɛɛ lajɛlen ye maracogo jugu de ye Fatigiba ka fɔ la hali n'o y'a sɔrɔ fanga dafiri mun n'o kun kan ka kɛ Guinée Bissaukaw fɛ yen o kun ko o ma dɔn fɔlɔ ka siga tɛ fɛn mun na e ko o bɛɛ lajɛlen k'a tɛ fɛn kelen o ye wa Fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi maa minnu bɛ ka CEDEAO mara nin waati na u k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye coup d'état n'i y'a cayalen farafinna kilibiyanfan fɛ o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko mun ye fanga maracogo jugu ko fo ka taa fara mun ye lakanabaliya o kan o de bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw futeni ni ka ɲɛsin fanga a marabaw kɔni o ma Fatigiba ka fɔ la hali bi a ko mun ye CEDEAO maaw ye u bɛ ka ɲangili mun ta ni ka fanga coup d'état kɛla ninnu k'u sɛgɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye dɔ kɛra ɲangili na sa ka don min na ko bi u kan ka fɛɛrɛ dabali de tigɛ sen kan fanga maracogo jugu o mun bɛ mun ye fangatigiw bolo nin waati na o bɛ se ka dabila cogo min na mun ye jamana o kɔnɔna u la Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye CEDEAO maaw ye u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka mun ye sanction mun ta nin waati na ni ka sɔrɔsilaka ninnu k'u sɛgɛrɛ sɔrɔsilaka minnu n'o bɛ Mali la yan Guinée Burkina a ka ja k'u ka nin sanction ninnu a tɛna ninnu kɔni k'u b'u ja kan koyi o sabu kɛ coup d'état o coup d'état n'a kɛra farafinna o kɔnɔna la
kalo 17 kɔnɔna la Abu Safina Jara ni y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko maaninfinw de bɔra jamana kɔnɔdenw de bɔra u ka dusumakasi ni ka a yira ka ɲɛsin mun ye fanga marabaw ma k'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ko ɲɔɲɔlen don anw fɛ yan o bɔlen kɔfɛ fanga maracogo jugu mun ye yuruguyurugu fo ka taa fara mun ye ko caman kan o de kɛra sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw ni k'u funteni Mali kɔnɔna la yan a ka ja fo ka taa bila Burkina ani Guinée Conakry o kɔnɔna u la Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na fɔ ko bi hali n'o y'a sɔrɔ mun ye Guinée Bissau ta siga t'a la mun ye maa kɔni ma wuli k'u ɲɛsin jama kɔni ma wuli k'u ɲɛsin o fanga o kan nka siga tɛ fɛn mun na CEDEAO ka kan ka dɔnsew k'o yɛlɛma kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ coup d'état ko o man d'a ye fɛn mun bɛ kɛ sababu ye ka na ni coup d'état ye a bɛ fɛɛrɛ de dabali sigi sen kan o bɛ se ka dabila cogo min na Fatigiba ka fɔ la ko CEDEAO maaw u bɛ ka sanction mun ta ni ka sɔrɔsi ninnu k'u sɛgɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ foyi bɔ ko la koyi u bɛ ka sira mun ta nin ta nin tɛ sira ɲuman ye u kan ka fɛɛrɛ dabali de kɛ mun ye faso kɔnɔdenw olu tɔɔrɔlen don u kan ka fɛɛrɛ dabali de kɛ o tɔɔrɔ bɛ se ka wuli ka bɔ mun ye jamana kɔnɔdenw kan cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ka CEDEAO maa ninnu a ka farafinna masakɛ minnu n'olu bɛ fanga kunna u ni jamana kɔnɔdenw hakilinata tɛ kelen ye aw kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka na jamana kɔnɔdenw fanfɛla u la nka CEDEAO a bɛ ka sanction mun ta nin waati na ni ka nin jamana ninnu kɔni k'u sɛgɛrɛ ko nin tɛ na foyi bɔ sariya ko a sɔngɔ la koyi o sabu kɛ ni fanga maracogo jugu n'o ma dabila yuruguyurugu n'o ma dabila lakanabaliya n'o ma dabila maa kelen ka maa miliyɔn kelen ko o niyɔrɔ k'o dun n'o ma dabila a ka jamu ye coup d'état ko a tɛ dabila farafinna la an y'a sama ka bɔ mun ye Sɔdi Bamako ale kɔnɔ El Hadji Mahamadu Gaba ale kalimkalatigi Abu Safina Jara i bonya o b'a la biri kɛra ka fɔ El Hadji Mahamadu Gaba an b'a fo ne na n tɛgɛ don n'a bɔli sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant a ka bi sɔgɔmada bɔli la Yusufu Kamara a ka sɛbɛn don i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ an ka ministre la ministre min ni o ɲɛsinen bɛ sɔrɔ ani musaka ko bɛɛ lajɛlen ma n'an ko ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu ale ko tɛ a ye k'a dɔn k'a ko Sanu a ye tabali a y'a gosi Sanu k'a dɔn k'a fɔ a ye tiɲɛ jala a bɛ k'a tigɛ ko ye sɛbɛnfura kɔnɔ sɛbɛnfura min k'a dɔn k'a fɔ ni a ye o ci min bɛ tali kɛ CEDEAO o BCEAO ye k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ farafinna ale tilebinfɛ bolo la olu wariko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na a fanba o ye BCEAO kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ cakɛbolo min bɛ yen n'o bɛ wele ko UEMOA k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ min ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ ka juru k'a ta walima k'a dɔn k'a fɔ ni maa b'a fɛ ka juru ta walima ni jamana b'a fɛ ka juru ta kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko investigateurs n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu ye société privée tigilamaw ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye sɔrɔ bosonbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ minnu ni u bɛ wuli ka jɔ k'a boloda kɛnyɛrɛye o baaraw hukumu kɔnɔna na siriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ CEDEAO cogoya la k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO n'olu bɛ tali kɛ wariko a bunakun kan u ka structure min bɛ kɛrɛda fɛ ni o bɛ wele ko UEMOA k'a dɔn k'a fɔ cakɛda dɔ fana bɛ yen min ni olu bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɔnw na ni o ye ka wariw ka juru dɔ maaw la ka ja i k'a dɔn k'a fɔ o cakɛda min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u kun kan ka wari min juru dɔ Mali la nin waati na n'o kun kan ka kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 28 ye k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ bɛn fɔ CFA wari miliyari 2 a n'a kunkanfɛn CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 700 k'a dɔn k'a fɔ o wari min ko kun kan ka juru dɔ Mali la k'a dɔn k'a fɔ n'o kun kan ka di walasa a ka se ka di investigateurs ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw o ma se ka kɛ koyi Seriba ka fɔ la ka kɛ ni o dusuma kasara ye i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kɔni k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ye kɛlen bɛ ka sanction min da ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka dugutabaliya la min bɛ tali kɛ u ka nafolo minnu mana ye diɲɛ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a dasuwa kɛn bɛ k'o waleya minnu da k'an sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ hali bi ko CEDEAO ko u b'a fɛ ka u dimi tɔ bɔ an na koyi o sababu tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ wari min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a dama ka jamana bɛɛ lajɛlen na san o san k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛɛ lajɛlen nin dɔ bɛ taa ka di aw ma aw k'a di aw ka investisseurs ma investisseurs olu tɛ maa wɛrɛw ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni sɔrɔ bosonbaw don minnu ni u bɛ jamana dɛmɛ baaraw la ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ baara privéw la u bɛ se ka maa wɛrɛw ta ka don u ka baaraw kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ jamana a kan ka wari dɔ di u ma cogo dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kɛnyɛrɛye ye olu ka baara hukumu kɔnɔna na u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ u ma baara kɛ wa u kan ka min segin k'a dɔn k'a fɔ jamana ma u bɛ segin o cogo la kɛnyɛrɛye ninnu u ka baara hukumu kɔnɔna na Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 2
ni million kɛmɛ wolonwula baɲango la ni min kun kan ka ta ka di anw ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO k'u kɛlen bɛ ka da sɔ an ka wari da k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ sanction minnu da bɛ ka anw ka jamana sɛgɛrɛ wa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ko nin ye a sanction tɔ ye o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni a ɲɛsin bɛ an ka sɔrɔko ma sɔrɔ a bosoni ani musakakow ma ani Useni Sanu a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye lettre kɛ lettre min kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO kɛlen filɛ ka waleya min ta ka anw sɛgɛrɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ musakako a sira kan ko n'i ye a ta k'a lajɛ sariya kisɛ min bɛ yen ni o ye sariya kisɛ 11 ye i k'a dɔn k'a fɔ u jɛlen bɛ ka sɛbɛn min k'a bila sen kan n'a b'i wele ko i k'a dɔn k'a fɔ règlement intérieur a ye k'a dɔn k'a fɔ règlement intérieur numéro 6 min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jɛn ti kɛ ni nin ye fiyewu min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka jamana k'a wari k'a bloqué ko parce que i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction olu bɛɛ sen nɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko sanction bɛ yen sanction kan ka taa sira min hukumu kɔnɔ ko sanction kan ka taa o kɔnɔ o tɛ baasi ye nka min bɛ tali kɛ sɛfɛ wari ni wari hakɛ min na ni a kan ka ta ka di jamana ma jamana fana k'a ta k'a di i k'a dɔn k'a fɔ a ka baarakɛla privéw ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ni anw bɛ ka kungɔniya o ma ka an kɔniya o la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini o de sababu la Abdoulaye Sanu ni yo ministre de l'économie et des finances a ye k'a dɔn k'a fɔ a ye tabali a y'a gosi koyi wa a ye k'a dɔn k'a fɔ a ye bataki kɛ bataki min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO filɛ ka nin baara min kɛ baara cɛjugu don wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ règlement min sigira u ni ɲɔgɔn cɛ wa bɛn ti kɛ ni a ye bi jɛn ti kɛ ni a ye sini o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni kɛ bɛ ka bataki kɛ bataki in bɛ se fɔ BESAO a sun yɛrɛ la walasa i k'a dɔn k'a fɔ wari min bɛ ni a kan ka bɔ k'a di faso ma walasa k'a di a ka baarakɛla privéw ma u ka se k'u ka jamanaw ka sɔrɔ baarakɛdaw u ka se k'u yiriwa ni a ye tɔgɔ min na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw k'u n'a kɛ koyi wa siri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Kamara ale ka sɛbɛn don Yusufu Kamara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an ko n'i bɛ janfa kɔlɔn k'i b'a sen k'a sɔrɔ fɛrɛ o sabu kɛ a dɔw la i yɛrɛ bɛ sɛlɛ a kɔnɔna la soit de Bamako ne b'ale sama ka gɛrɛ na Yusufu Konate a kumara hali bi ka ɲɛsin mun ye CEDEAO ka sanction k'o ta k'an ka jamana k'o sɛgɛrɛ Yusufu ko a ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi e ko CEDEAO masakɛw yɛrɛ e ko u ti ka fara wa u yɛrɛ dama a tabari kala kɛ o ka ɲi kɛ awɔ e ko k'u tina fara wa a ye ɲininkali cogo sigi mun ye Yusufu Konate a ko k'a bɛ nin kana kalo kelen bɔ mun ye embargo o susura anw da la CEDEAO maaw ye o susu anw da la nka an bɛ don min n'a fɔ ko bi hakili jagabɔ bɛ sen na kosɛbɛ o sabu kɛ an y'a fɔ ko tiɲɛ don embargo mun n'a sara ka anw sɛgɛrɛ anw bɛ gɛlɛya k'o sɔrɔ a la nka mun ye jamana caman fana ye mun ni anw frontière bɛ anw ni minnu ɲɔgɔn cɛla la olu caman fana bɛ gɛlɛya belebele ni k'o sɔrɔ o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko jateminɛlikɛla caman y'a jateminɛ nin waati laban ninnu na kabi mun ye janvier kalo tile 9 2022 CEDEAO maaw y'u ka subaya ɲɔgɔn ye mun kɛ mun ye akarakaw fɛ yen u ye sanction ni k'o ta k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ sanction in u b'a dɔn tiɲɛ don ko kɔlɔlɔ ko an b'o sɔrɔ nka mun ye jamana caman fana bɛ anw kɛrɛfɛla la Abu Safinɛ Jara a tɛ taa k'u to o siratigɛ la f'an ka taa mun ye Sénégal an bɛ don min n'a fɔ ko bi ko Sénégal ne gɛlɛya bɛ Sénégal kan bi frontière minnu y'o datuguli kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛla la ko o gɛlɛya belebele ko Abu kan Fatigiba ka fɔ la o siratigɛ la ko ɲininkali ko bɛ ka kɛ nin waati in na fa ye mun ye Sénégal masakɛ n'o ye Macky Sall e ko a tɛ fɛ k'i sen bɔ maa ninnu sen na wa sabu kɛ gɛlɛya bɛ ka don dɔɔni o ka ɲi a k'i sen bɔ de damada la sanction in Amadu ko tiɲɛ don a kɔlɔlɔ bɛ k'anw kan n dan tɛ wulukɛlɛ lɔ o y'a tigɛ ko ɲuman ye dɛ tiɲɛ don a k'i sen bɔ nin ko in nɔ tiɲɛ don a dun ɲɛ b'a la dugu jɛ o jɛ i ka dɔn k'a fɔ coup d'état b'i bolo an b'a bolo da an t'a dabila dɛ téléchargement bɛ an t'a dabila dɛ ayi ne b'a dɔn awɔ ne y'o f'i ɲɛna n ko jamana bɛɛ bɛ se k'a kun farafinna bɛɛ bɛ ta jamana bɛɛ Amadu ko an n'u cɛla la jamana bɛɛ bɛ se k'a kun a ye fɔ Sénégal fo Sénégal olu y'an sigi ɲɔgɔn a ye Sénégal tɛ se k'a kun dɛ tɛ se walahi n'u y'a kun u n'a fɛn min tɛ Sénégal tɛ se k'a kun awɔ an ka tiɲɛ fɔ dɛ Sénégal tɛ se k'a kun fiyewu Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye Sénégal masakɛ n'o bɛ Macky Sall ko fɔ a sɛbɛkɔrɔ diminen don ko o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sanction minnu y'a ta k'an ka jamana k'o sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye mun ye nafoloko yɛrɛ la gɛlɛya belebele ko bɛ don Sénégal o kɔnɔna o la o sabu kɛ mun ye Mali ye anw bɛ nafolo mun na don Sénégal port kɔnɔna la san kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a dagosi k'a ka bon kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye Amadu ko k'o kɛ anw kan anw ka sɔrɔ bosobaw olu diyagoyalen don ni kana sira wɛrɛ fɛ ka Dakari sira ni k'o bila min ye port taga ni k'o bila ni kana sira wɛrɛ o fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o dun bɛ kɛ Sénégal a ti gɛlɛya ko koyi o sabu kɛ mun ye Sénégal mun ye ciment usine o b'u bolo u ka ciment caman den
tile diɲɛ don o don o de bɛ doni ka bɔ Sénégal ni ka na anw fɛ Mali o kɔnɔna u la Abu Safinɛ Jara gɛlɛya belebele fana ye fɛn jumɛn de ye i bɛ na ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye embargo in k'a ta k'anw sɛgɛrɛ u ka o siman dilan usine a baarakɛlaw siga t'a la ko mun ye a caman bɛ sɔn ka bu kɔni kɔ a sɔrɔ dun Abu Safinɛ Jara mun ye dalu filanan ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye CEDEAO maaw filɛ ka ni ŋaniya mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ Macky Sall a sɛbɛkɔrɔ diminen don nin waati na koyi a ko yɛrɛ bɛ fɛ ka k'a bolo min ye dɔnni dɔnkoma ye a t'a dɔn a b'a fɔ cogo mun na kunnafoni y'a jira k'a fɔ kunnafoni jatigitɔnw don k'a jira k'a fɔ ko mun ye hali Sénégal ni anw ka frontière cɛla la ko camion dɔw ma Dakar ka don wa o sabu kɛ ko dɔɔni ko a tɛ tɔ to ko la Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi ne masakɛ bi n'i fori ka bɔ ninnu na ko Macky Sall o tɛ wa k'a bɛ sɔn k'i fori ka bɔ maa ninnu na dɛ Fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi CEDEAO maaw i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na u diyagoyalen don ni ka jamana kɔnɔdenw lamɛn olu tɛ jamana kɔnɔdenw lamɛn jamana masakɛw olu b'olu de lamɛn mun ye Faransi u b'o de lamɛn ko o ye fɛn ye fɛn mun n'a tɛ ɲɛ cogoya si la fɛn mun n'a tɛ bɛn cogoya si la a ko sanction minnu taara k'an ka jamana k'u sɛgɛrɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko farafinna bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka dusumakasi ni k'a jira ka ɲɛsin mun ye CEDEAO maaw kɔni o kɔnɔna ma o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye mun ye Dakarikaw olu wulila Burukinakaw olu ka wulili a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Kabore a dafirila Fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye hali juma tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye wɔlɔfɔw bɔra ni k'u ka nisɔndiya ni k'o jira ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a jira k'a fɔ k'u na anw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u tilala ka kangarida kɛ ka ɲɛsin mun ye CEDEAO maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka masakɛ n'o bɛ Macky Sall kofɔ kuma mun b'u da kɔnɔ n'o bɛ force attente kofɔ ko n'a y'a kɔrɔbɔ Abu Safinɛ Jara ko maa ma fa k'a y'a yɛrɛ fa a b'o kɛ Sénégalais ko ten awɔ u ka force en attente ko in u ye nin force in de wuli ka taa mun ye cɛ Diakwa Karaba ka bɔ ka faga kunna Gambie u ka nin force kelen u ye nin de wuli ka taa mun ye Laurent Gbagbo ka taa ale Diakwa wuli ka Alassane sigi i hakili b'a la mais lakanabaliya b'aw bolo ja force dɔ b'a bolo o dogolen don lakanabaliya ɲɔɲɛlen don an bolo yan force dɔ b'a bolo o dogolen don Ala wagati jumɛn anw ɲɛ bɛna yɛlɛ ayiwa force en attente ne yɛrɛ mana CEDEAO ka nin force en attente kuma mɛn ne ni bɛ tiɲɛ ni bɛɛ janfa ye janfa don est-ce que janfa force don awɔ ni force en attente b'a bolo en attente terroristes bɛ ɲini ka na anw minɛ yan n'u bɛ tɛ ɲini ka na an minɛ force attente bɛ aw bolo force attente lawuli ka wuli awɔ janfa don Ala ayiwa kunnafoni kɔni filɛ nin ye k'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko u masakɛ ninnu yɛrɛ a b'u siga t'a la don n'a nataw la k'o bɛ ka taa taabolo min kan k'u bɛ sɔn ka fara ko in na u ka fara siga t'a la u ka fara awɔ u k'a dɔn k'a fɔ kɔni ni ne fɔr'u ye o ni ne fɔr'u ye dɛ maa o maa n'i bilala an ka jamana kɔni a juguya la maa o maa n'i bilala farafindenw kɔ i k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'i bɛ taa dɛ fiyewu i bɛ taa dɛ i bɛ taa fo ka ɲa wa u bɛ tugu Faransi kɔ tan i bɛ taa Faransi b'u utiliser n'a tilala dɔrɔn a b'i fili a banna cɛkɔrɔba bɛ yɔrɔ jumɛn bi Blaise Compaoré a b'a kun fɛ a t'a kun fɛ a b'a kun fɛ o ye mun ka Faransi ye maa y'a k'a ye yan a b'a kun fɛ o ye mun ka Faransi ye maa y'o kɛ yan Faransiya Blaise bɛ fanga la waati min na kɛlɛ o kɛlɛ n'a wulila farafinna kɔnɔ la Blaise da b'a bɛɛ la a da b'a bɛɛ la ka k'i n'a fɔ quelqu'un de un incontournable a da b'a bɛɛ la k'i n'a fɔ maa do tɛmɛ tɛ se ka kɛ maa min na a kɛra ten waati dɔ la Blaise mais est-ce que a y'a ka jamana kɔnɔdenw bali don min na olu wulila kama Faransi sera k'a kisi yan Faransi tɛ se k'o bali o don ayi c'est-à-dire ko k'a dɔn k'a fɔ ko force ye jama de ye quoi force ye jama de ye bon Faransi yɛrɛ bɛ siran fɛn fɛn ye o ye jama ye o bɛ siran o dɔrɔn de ye o kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye dɔn yɛlɛmalen de ye koyi bon Macky Sall téléchargement bɛ yen dɛ a bɛ yen téléchargement bɛ yen dɛ a don téléchargement bɛ sen na i bolo don an ka taa bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko la lettre Kalilu Jakite o ka sɛbɛn don walima Kalilu Jabate kɛ a kumana Jabate kɔni a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye farafinna francophone Afrique francophone ni o bɛ tali kɛ farafinna tilebinfɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya a tubabukan nanzarakan bɔlaw ka dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ coup d'état ngo la ko a sɛbɛn ɲamɛ a bɛ ɲɛ kɛ parce que b'a ka fɔ la k'i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye farafinna tilebinfɛ bolo ta
lajɛ an bɛ waati min na komi bi ko yali kɛrɛnkɛrɛnyana minnu ni ka dɔn k'a fɔ olu bɛ nanzara k'a fɔ a ka jan maa a bɛ se k'a fɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni Faransi kɛra sababu ye ka olu ka indépendance walima ka Faransi ka u coloniser ko yali k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a fɛ ka muruti de boloda wa Faransi yɛrɛ a ko la wa k'a dɔn k'a fɔ hakilina jumɛn bɛ u la ko nka ko in ma taa ɲɛ o ɲɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ko a ɲɛ yera maa minnu kɔrɔ fɔlɔ k'o ye maliyɛnw ye parce que i b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta n'o de kɛ bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka fara tubabulakaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u sunu a ɲɛ minɛ u la bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o Asimi Goïta k'a dɔn k'a fɔ waleya min k'a dɔn k'a fɔ ni u kɛra sababu ye k'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana min bɛ tali kɛ ɲɛti Faransi ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛba a kun ka jɔ a waati tɛmɛnenw na Fatirba ka fɔlɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta ka hakilina kɛ bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka farafinna bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ka yɛlɛ koyi i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Faransilakaw u ye colonisation kɛ maa minnu na k'a dɔn k'a fɔ u ye jamana minnu coloniser k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛ yɛlɛ fari k'a da koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi de kɛ bɛ misali ye Mali t'a mɛn k'o kɛ misali ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen dugu jɛ o jɛ dugu jɛko 10 kalo o kalo waati ani waati k'a dɔn k'a fɔ farafinna duguden dɔw na bɔ k'a dɔn k'a fɔ k'u ka dusumangoya k'a yira kɛrɛnkɛrɛnyana min bɛ tali kɛ hakaja u ka jamana kuntigiw olu bɛ se ka fanga bila cogo min na ni min ma se ka fanga bila a ja la i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fanga a ka se ka bila wa hakaja a ka kɛ dafirifɛn ye Fatirba ka fɔ la nin waleya minnu ni a taamɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka farafinna k'a labɔ nin waati na k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ko a yera Mali la koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko foli ni tanu a ye k'a dɔn k'a fɔ ko farafinna bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'o ta ka Asimi Goïta k'a sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o sera ka kariya k'a fɔ colonisateur ma k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛti wa ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun kelen baɲanko fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka ambassadeur la k'a gɛn k'a dɔn k'a fɔ k'a tile 3 k'o di a ma fɛn min kɛ hakaja ka wulu k'a su a la k'a dɔn k'a fɔ a taara a taara kunun ko 19h45 waati a bɔra a taara an b'a bolo wuli ye a taatɔ an b'a bolo wuli ye ne ko k'a kana sama minɛ o ko n bɛ taa di a ka taa sama di baba ma a dimine t'u sɔn k'i ka sama minɛ a ma sɔn ka sama minɛ maa gwɛnen tatɔ sama minɛ tɛ ma sɔrɔ parce que n'a fɔra ko tile 3 ni zurɛri tɛmɛna k'i sɔrɔ ni inɛri kun y'a sɔrɔ a kun a taara a ta kun tɛ se sɔrɔsi ko la journaliste de kun t'a kama a taara ayiwa kun a taara ayiwa o ɲɛna kun ne kun ye délai ye awɔ a taara kun tabarikala Fatirba ka fɔlɔ ni o ye Kalilu Jabate la lettre kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko farafinna a tilebinfɛ bolo bilama a ye k'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ parti sakana ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïtaw n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ cɛmancɛrɛ fanga min bɛ Mali kɔnɔna na bi olu kɛn bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka farafinna den bɛɛ lajɛlen fariya kɛrɛnkɛrɛnyana k'a dɔn k'a fɔ taabolo min ni anw ka farafinna n'anw ka ɲɛmaaw kɛn bɛ k'o ta kɛrɛnkɛrɛnyana ka cɛ jala k'a tigɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na colonisateur fara a terilakaw kan n'a fɔra colonisateur Faransi ale ko tɛ n'a fɔra a terilakaw i k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu ni olu bɛ Union européenne kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛɛ lajɛlen ni u ni Faransi u da bɛɛ fili kelen a ko ci kɔni a tigɛ mɛ nin bɛɛ lajɛlen na wa i k'a dɔn k'a fɔ jamana caman bɛ yen minnu ni u kɛn bɛ ka u ɲɛ ta Mali fɛ bi koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ye ɲininkali de ye koyi ɲininkali min ni a kan ka kɛ koyi Fatirba ka fɔlɔ ni o ye Kalilu Jabate Kalilu Jabate a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ colonisateur la ni o ye Faransi ye a bɛ san 9 bɔ ka taa bila fɔ san 10 ani kɔ la minnu bɛ Mali kɔnɔ walasa ko ka se ka l'insécurité ni o ye lakanabaliya ye u bɛ se ka a kɛlɛ cogo cɛjugu la cogo min na maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u kɛn bɛ sababu ka dinɛ marifa ta dinɛ cuwa la k'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ u bɛ kɔɔri la min tɛ dinɛ ko ye k'u n'a mɛn k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka an gala dinɛ taabolo la a ye k'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ u n'a mɛn gɛlɛ ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ u n'a ta o ta ba Faransi min bɛ tali kɛ colonisateur la u nana k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ k'a ta ka anw sɛgɛrɛ dɛmɛ a ma kɛ koyi wa dɛmɛ a tɛ ka kɛ h'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Faransi yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye min ni k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ biɲɛkala ɲinina o sen da mɛ biɲɛkala kan ne sababu la n'a ma ɲa k'a fɔ ko o b'o o cogo la ni ninnu ko k'a fɔ ko u b'u tɛgɛ manabɔ maa wɛrɛw ye partenaire wɛrɛw ye partenaire minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ se ka kɛ sababu ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'o ta ka olu ka jamana sɛgɛrɛ dɛmɛ ani dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ o ta walasa k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ se ka kisi cogo min na jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka kisi cogo min na ko n'a ma ɲa k'a fɔ ko ni olu y'o waleya ta k'o hami ta k'a dɔn k'a fɔ ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ ko munna aw bɛ na o kɔniya k'o ta ka maaw sɛgɛrɛ ko munna aw bɛna ka n'a fɔ ko o de tigɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ ko hakilina jumɛn bɛ u la hali hakilina jumɛn bɛ u la u nakun ye mun ye u bɛ anw fɛ yan mun na o tuma n'a ma ɲa k'a fɔ ko u nakun a tɛ sabati maaw bɛ yen minnu k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ
minnu olu bɛ se ka anw bɔ nin gwɛlɛ in kɔnɔ o kuma ko i k'a dɔn k'a fɔ hali sini an na taa an tɛgɛ di olu ma koyi parce que baga fɔlɔ ni o ye jabatikɛ ye jabatikɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko maliden caman de bɛ yen minnu y'a fɔ k'a fɔ u tɛ faransi contre la koyi nka min ye faransi ka taabolo ye min ni a bɛ wele k'u ka politiki taabolo min ni faransi ma o bila i k'a dɔn k'a fɔ ko wa anw na faransi bila koyi politiki taabolo min ni o ye politiki taabolo ɲuman ye ni faransi y'o bila hali sini i k'a dɔn k'a fɔ ko teriya ani sinja min bɛ an ni faransi cɛ k'o na kɛ sabatifɛn ye hali bi koyi nka ni u y'o bila fo ka taa sira wɛrɛ fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko an n'u bila i n'a fɔ k'u ye k'u to yen pewu k'a dɔn k'a fɔ ka taa tɛgɛ di maa wɛrɛ ma koyi patiri filɛ nin ye an ye min bɔ la lettre kɔnɔ Kalilu Jabate ale ka sɛbɛn n'i ye la lettre du peuple n'i y'ale bila la lettre du peuple Abu ne b'ale sama ka gɛrɛnna kura ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Yusufu ye Yusufu a ko balayɛri n'a ko fɔra a tɛ furanikɛla yɛrɛ o furanin ye wa o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ɲamanko da ye dɛ furalikɛla ne furana y'o yɛrɛ fura faralen ɲaman kan furalikɛla faralen furata kan kosɛbɛ o ye ɲamanko da ye dɛ Patrikiba ka fɔ la siga t'a la mun ye o ɲɛsinnen don mun ye faransi de ma koyi ale mun kun furanankala tun b'a bolo e ko furanankala ma a yɛrɛ fura nin waati o la wa o sabu kɛ u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin waati na mun ye fɔka bɛɛ o bɛ se ka na an n'u cɛla la cogo mun na Patrikiba ka fɔ la mun ye Yusufu ye a dogolen tɛ maa si la k'a yira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya o ba anw ni faransi cɛla la kabi donni min kama mun ye Asimi Goyita fo ka na bila mun ye Choguel Kokala Mayiga ma fanga in taara ka kalifa olu ma don mun na o sabu kɛ janfajugu mun n'o tun bɛ faransi bolo ka ɲɛsin an ka jamana o kɔnɔna ma ni janfajugu in ko a dɔnna koyi mun ye Asimi Goyita ni ka taa fara Choguel Kokala Mayiga kan faransi tun bɛ janfajugu mun na an ka jamana o kɔnɔna la yan u kɛra sababu ye ni ko o janfajugu ni ko da lɛfɛ o kɔnɔna o la Patrikiba ka fɔ la a ko ni hakili b'a la mun ye o ni kɔnɔna la ye an taara mun ye faransi bɛ janfajugu mun na an ka Choguel Kokala Mayiga a taara o bara ci ye pawu Patrikiba ka fɔ la o sabu kɛ a yira k'a fɔ k'u nakun kun ye mun ye terroriste ye nka u nalen u ye sira wɛrɛ tagama k'o tagama Patrikiba ka fɔ la a donni kama mun ye Macron yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taali nali dɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna la décembre kalo tɛmɛnen Macron ko a y'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ Patrikiba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye gɛrɛntɛ yɛrɛ o de bɛ anw ni faransi ɲɔgɔn cɛla o la o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye k'a bɛɛ lajɛlen k'a kɛ c'est tout c'est fini janvier kalo tile 31 tɛmɛnen 2022 u ka lasigidenw mun b'an fɛ yan ni Joël Maire an y'a yira la k'a fɔ ko mun ye tile 3 dɔrɔn de b'a bolo o tile 3 n'o dafara k'a to an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ni mun bɔra o la ko o ye a kungo ye Patrikiba ka fɔ la an kɔni bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi anw ni faransi ni ɲɔgɔn cɛla o la mun ye daga a sɛbɛkɔrɔ wulilen don ko k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ wulilen don o sabu kɛ waati tɛmɛnenw na an kun b'u ladidi an b'a fɔ ko n'a ye nin kɛ n'a ye nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ni mun bɔra o la a b'o ye nka sisan ladili t'a la dɛ n'u ye kelen kɛ an bɛ 70 an b'o k'u la Patrikiba ka fɔ la a ko jɔn kun bɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye Baba Modibo Keyita salen kɔfɛ ko maliden bɛna sɔrɔ mun bɛ se ka nin cɛnjɛla ni k'a fɔ faransi ɲɛna Abu Safinɛ Jara k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko Baba Modibo Keyita a su ko a bɛ ka yɛlɛ o cɛn a su bɛ ka yɛlɛ walahi awɔ a nisɔndiyalenba de don Baba Modibo sara walahi Baba Modibo wɛrɛ bi yan a banna a nisɔndiyalenba de don o sabu indépendance kura tatɔ de filɛ awɔ Patrikiba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a faransi yɛrɛ u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ walasa mun ye fɔka bɛɛ o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an y'u ka ambassadeur ninnu k'o gɛn u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye o ambassadeur o bɛ se ka nɔnɔ bila cogo min na koyi u bɛ ka maa dɔw yɛrɛ tɔgɔ di ko Laurent Favier ale ye mun ye u ka lasigidenw mun n'o kun b'an fɛ yan n'o ye Joël Maire ye u ka premier conseil o ye ale ye ko kibaruya y'a jira k'a fɔ k'u bɛ na o kɛ ka cɛden ka a nɔlan k'o bila Patrikiba ka fɔ la an bɛ don min na ko bi u k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ anw ka baara fɔlɔ koyi o sabu kɛ mun ye maa minnu bɛ fanga kunna nin waati na n'o bɛ colonel Asimi Goyita ani Choguel Kokala Mayiga a n'o a bɛ gouvernement bɛɛ lajɛlen ko fɔ u kalikan de don mun ye maa o maa de bɛ yen k'e de bɛ jamana kɔnɔna la i kɛra jamana kɔ kan n'i ye kelen kan na an bɛ fila an b'o k'i la o siratigɛ la ko mun ye hali mun ye CEDEAO maaw u ka lasigiden mun n'o kun b'an fɛ yan waati tɛmɛnenw na n'an k'a ma ko Amiru Boli an nan'a ye k'a fɔ ko o bɛ sira fila tagama na an y'o sɛbɛkɔrɔ gɛn o ma dogo maa si la Patrikiba ka fɔ la u k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ fanga kunna nin waati na n'o ye colonel Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw Abu Safinɛ Jara siran kɔni u m'o dɔn cogoya si la Patrikiba ka fɔ la i ko i n'a fɔ laadala ko la waati tɛmɛnenw na mun ye ni faransi ni mankan nin kun wulila an n'u cɛ anw marabagaw tun bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka taa faransi sɛbɛkɔrɔ deli a président dɔw tun bɛ yen f'u bɛ t'u ɲɔngiri faransi ye walasa mun ye faransi bɛ se ka yafa u ma cogo min na nka an bɛ don min na komi bi mun ye an ka président ye n'o ye Asimi Goyita premier ministre Choguel Kokala Mayiga
olu kɔni tɛ fɛ ka taa o sira fɛ cogoya si la o sabu kɛ olu bɛ fɛ jamana an ka jamana tun bɛ laadala fɛn kɔrɔ mun na Modibo Keyita ye jamana in bila cogo min na ko jamana in ka sigi o sen samara kelen kɔnɔ la nin waati in na ko o de bɛ mun ye an ka jamana marabaa ani mun ye Choguel Kokala Mayiga o hakilina la Fatigiba ka fɔ la n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara o sabu kɛ an taara mun ye ONU na ka taa fɔ mun ye Faransi ye ko a kɔni a y'an janfa a y'an to pankuru kɔnɔ ni ka a cunna an ye Abu Safinɛ Jara o donni kama kabi o kɔrɔfɔ in n'a fɔra ONU kɔnɔna la a kɛra sababu ye i n'a fɔ ko jakuma n'i ye jɛgɛji bɔ o tɔn kan a kɛra Faransi kɔni o kɛra ten Fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la Faransi ye bagabagali caman kɛ kuma caman fɔra u ye nɛni caman fɔ ka ɲɛsin mun ye anw marabaaw ma anw marabaaw kɔni m'u jaabi wa u tɛ segin kɔ bilen u hakili la k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ ka anw mara nin waati in na n'o ye colonel Assimi Goïta ye a n'a ka gouvernement k'u bɛna sigi kɔ wa n'u hakili b'o la k'u ko hakilina k'o b'u la cogo di sa o sabu kɛ mun ye an ka premier ministre ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga waati tɛmɛnenw na ale y'a yir'u la k'a jɛya pewu k'a fɔ ko mun ye anw ka Mali anw ka yɛlɛma hɔrɔnya ko o b'anw bolo anw diyagoyalen don k'an tɛgɛ di maa maa mun n'an bɛ se ka jɛ ka baara o kɛ ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Malidenw anw mun ye Faransi anw m'a fɔ ko Faransi ka taa koyi nka anw ko Faransi a bɛ mun ye janfa jugu mun na anw fɛ yan o janfa jugu k'a ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ o bɛ se ka ban cogo min na Fatigiba ka fɔ la kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye Baba Modibo Keyita ye Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko a nisɔndiyalenba de don hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ so Baba Modibo Keyita ko maa kun tɛ se k'a bila i kunna k'a fɔ ko Maliden bɛna sɔrɔ mun bɛ se ka tiɲɛ 4 ni k'o fɔ nansara ɲɛna wa sɔrɔlen filɛ nin Amaba wa hali bi a tɔ bɛ yen a tɔ bɛ yen wallahi a tɔ bɛ yen dɛ a ti ban dɛ Mali kɔnɔ yan fiyewu kabi Modibo Keyita tubabu jɔnw de tun ye ɲɛdɔ ta k'an ka jamana kabi Modibo Keyita kabi o fatura maa tun bɛ sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye farafinna yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye Mali kɔnɔna la ko maa bɛna sigi jamana kunna k'o bɛ se ka tiɲɛ 4 k'a fɔ Faransi ye a kɛlen filɛ dɛ a kɛlen filɛ wa a ɲɔgɔnnaw bɛ yen an ye Faransi ka ambassadeur gɛn o fɔlɔ la anw na de yan o ma fɔlɔ o tɛ ko kura ye o i hakili b'a la mun ye Jime Tumani Jime Jalo Faransi y'o gɛn Faransi m'o gɛn 2020 o kɛra o ma kɛ yan ko kuraw tɛ o sɔrɔla mun fɛ ko sabu ka dɔrɔn a ko barikani bɛ baara mun na yan ko baara in kɛcogo man ɲi n ko Faransi y'o gɛn o gɛnna maa minnu bɛ ka bɔ nin waati in na k'a fɔ ko mun ye anw ye Faransi ka lasigiden gɛn k'o kuma k'o caya a waati olu tun bɛ min kuma caya ko tɛ Tumani Jime Jalo bɛ gɛn don min na ka bɔ Faransi k'o sabu kɛ k'a ye mun ye barikani ka taabolo juguya a ka sira fila tagama k'o jira maa minnu bɛ ka bɔ nin waati in na k'a fɔ ko mun ye anw ye Faransi ka lasigiden mun gɛn a waati olu tun bɛ min u kun bɛ yan u kun bɛ yan olu tun tɛ yan u kun bɛ yan ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma a banna i b'a dɔn quoi Ala ka ɲɛ ka d'a ma awɔ jamana in kɔnɔna la n'i ye jamana kɔnɔ den dɔw ye Malidenw yɛrɛ ka taa mun ye tubabu guloki d'u la k'u sigi kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ tubabu jɔnw tɛ wa kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ i b'i yɛrɛ ɲininka ko est ce que nin ye maliyɛn yɛrɛ n'o tɛ Baba Modibo Keyita ɲɔgɔn ko caman est ce que nin ye farafin yɛrɛ Assimi y'a dɔ ye nka tubabu jɔnw minnu taara tubabu kalan kɛ ka tubabu vɛsi don ka na jamana kɔnɔdenw ɲanamini olu de tun ɲɛna k'a fɔ an tɛ se ka nin ɲɔgɔn na kɛ Ala ka hakili ɲuman amina rabi Ala ka hakili ɲuman ami i bolo don bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min ni o cogoya ko l'histoire de Bamako wula a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ hali bi ka kɛ ni gɛlɛya min ni a bɛ Mali ani Faransi cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya ye ko a ntanyinen bɛ bi koyi parce que b'a ka fɔ la min bɛ tali kɛ an ka jamana a ɲɛmaaw la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana fɛn o fɛn ni olu bɛ Europe cogoya la ni avion bɛ maa bolo i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛ ka wuli anw ka jamana a territoire kunjɛ ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka ɲɛmaaw n'o bɛ tali kɛ autorité transitoire maaw la Assimi Goïta ka taa bila Choguel Kokala Mayiga la n'a tɔ bɛɛ lajɛlen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye ci tigɛ alimaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fɛn min bɛ tali kɛ alimaw na k'a dɔn k'a fɔ ka d'a kan a fana Europe jamana maa don wa k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ ko Faransi jɛɲɔgɔnba ye ninnu ye an bɛ waati min na komi bi koyi parce que b'a ka fɔ la n'o ye Umaru Angoyiba ye Umaru Angoyiba a y'a yira k'a fɔ ko février kalo tile 2 tɛmɛnen na k'a dɔn k'a fɔ o tɛ kunungo ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaaw la u kɔni ye ci tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ alimaw u la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ u ka avion na
avion fɛn o fɛn kɛrɛnkɛrɛnyana hali ka jan hali n'a y'a sɔrɔ ko surasi avion don k'a bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'u pan anw ka Mali dugukolo kunna a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ci kɔni ko a tigɛra nin bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ avion fɛn o fɛn n'a bɛ wuli jamana in kunna a kɛra surasi avion ye o a kɛra k'a dɔn k'a fɔ avion min bɛ maaw ta k'a dɔn k'a fɔ a mana kɛ avion fɛn o fɛn ye k'a dɔn k'a fɔ ko a si kana wuli k'a dɔn k'a fɔ jamana in kunna ni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wuli ko i k'a dɔn k'a fɔ autorisation préalable n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ka yamaruya kisɛ walima ka yamaruya sɛbɛn walima yamaruya papier k'a dɔn k'a fɔ u ka i k'o ɲini u ka sɔrɔ ka d'i ma k'a dɔn k'a fɔ i ka wuli sɔrɔ ka wuli jamana kunna a banna o de don k'a fɔ ko i b'a wuli yɔrɔ min ye jake bɛ taa ye bi o banna pewu n'i y'i ka pankuru wuli k'a sɔrɔ an ma yamaruya d'i ma wa yanni i ka pankuru wuli i bɛ tile damadɔ i bɛ bataki de sɛbɛn k'a fɔ n bɛna nin pankuru wuli ka taa yan fɛ n'an jɛnna n'a ye a bɛ wuli n'an ma jɛn n'a ye n'i y'a wuli an b'a lajigin kuma wɛrɛ t'o kɔ a banna Umaru Angoiba a kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana a ɲɛmaw maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ transition ɲɛmaaya la bi ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min ni o ndayirimɛ anw ni faransilakaw cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min ni a ndayirimɛ ani CEDEAO cɛ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko sanction a y'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction a ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a y'i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka mandɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ koyi a siriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka jamana a autorités la k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni ye labɛn dɔ sabati u ye k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛsira dɔ bila sen kan n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ avion na avion fɛn fɛn ni a bɛ wuli jamana a kunna k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ 36 heures la o ye heure joli o ye tile joli 36 heures bura o tɛ tile saba bɔ ayi o tɛ tile saba tile fila ni tila de don ayiwa o tɛ tile kelen ani tila donc i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tile kelen ani tila la 36 heures tile fila u k'a k'o ye a k'o ye tile fila a ka ɲi ta 36 heures k'a dɔn k'a fɔ tile kelen ani tila baɲango k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i b'a fɛ k'i ka avion wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ avion fɛn o fɛn hali n'a bɛ tali kɛ surasi avion na ka kan i ka nin yamaruya sɛbɛn i ka a ɲini koyi parce que i b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o bɛ alimanw cɔ a la o kɔni y'a yira i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ olu ka avion na avion minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko drone ka taa se hélicoptère ma a k'a dɔn k'a fɔ ko nin caman birilen bɛ a disi kan k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini gɛlɛya in kɛra nafɛn ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ka avion u wuli man di tuguni ka sababu kɛ Mali autorités kɛlen filɛ ka ni disposition min da nin ye Mali autorités ni o ye Mali faamaw ye kɛlen filɛ ka taabolo min da nin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ gɛlɛya caman ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ avion minnu bɛ olu bolo ni olu kan ka wuli ka jɔ k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ larawali o siraw la jamana a camancɛ bolo ani a kɔrɔbɛ bolo la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin baara in na sumaya kosɛbɛ dɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko avion fɛn o fɛn ko a bɛ wuli ko a ka kan u ka yamaruya sɛbɛn k'a ɲini anw ka jamana a autorités fɛ Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni sanction minnu ni olu bira an ka jamana kan jamana ɲɛmaaw fana kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i komi bi hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ni jamana ninnu ni o ye Europe jamanaw ye n'u bɛ Mali kɔnɔ yan kaba k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ci kɔni m'a bila a bɛɛ lajɛlen ma a ka taa fɔlɔ nka min bɛ tali kɛ u ka avion na i k'a dɔn k'a fɔ ko avion si kɛla tɛna se ka wuli tuguni Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ambassadeur Mali autorités ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye Faransi ambassadeur u ye a gɛn a ma mɛn o k'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Danois olu ka sɔrɔsi minnu kun junna anw ka jamana kɔnɔ Mali autorités ko u ye a fɔ olu ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ ko u ka segin ka bɔ anw ka jamana a dugukolo kan o ma tɛmɛ tile damadɔ kan ambassadeur kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ci fana dira o ma faransilakaw cɔ a la k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ anw ka dugukolo la a ka o bila koyi Seriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ juin kalo mai kalo nata in na min bɛ tali kɛ alimanw olu ka troupes minnu bɛ anw fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka mission o kan ka dagugo ye c'est-à-dire olu bɛ baara u nakun ye baara min ye an fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ baara kun fila don kun fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ o bɛ tali kɛ formation na minnu fana bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu nani bɛ MINUSMA cɔ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko mai kalo a nata in na mai kalo camancɛ la alimanw olu ka sɔrɔsilaka minnu bɛ an fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ olu ka mission ko na ban anw ka jamana in kɔnɔ ni o kɛra ban bɛɛ ye an bɛ waati min na ko bi ko ni gɛlɛya in kɛra samafɛn hali bi anw ni u cɛ yali o mission ko n'a kuraya bilen wa ɲininkali kɔni a tɔ min bɛ yen batiri filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoiba foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara lasira ne ba ale sama ka gɛrɛnna ni y'a sama de Keita ale kumalen don lasira ni o kɔnɔna Keita a ko mun ye an fɛri ko siga t'a la mun ye Faransi ka ministre mun bɛ yen n'an ko a ma ko Jean-Yves Le Drian
ko sigata la e ko dona nataw la wole atina bla amawa faransi yera kiribon o konna ula fatriba ka fola mu de keita yi ako ni ko njatemina ka laje ngunu jumane wullendo Jean-Yves Le Drian oko ngunu muna keleme sababu nin ka sebe koro finteni kanya shimu anwa jamana maraba uma ngunu jumane do munye passeport malien ibe na e ka foko adbara bela jelen taleme ka kalfa munye Jean-Yves Le Drian adenga de ma no ye Thomas Le Drian anga passeport ko bebo de bolo o petini Thomas Le Drian ya denu Fatriba ka fola o ye munye Jean-Yves Le Drian no be ministre des affaires étrangères français ko fo o yo o denga ye ko o de keleme sababu ye nuwatina munye Jean-Yves Le Drian abika toli ka goshi dunu be fo to muna neninte neni abugo dakanga maraba ko o segere o sabuke anga maraba ya yira ka fo o contrat muna traka di Jean-Yves Le Drian adenga mata ko contrat nun ko amake aka o konna ula wa me domine na foko bi ne siga lu bela dilen kera kajea esigata la ko munye Jean-Yves Le Drian écoutez son agent à beaucoup gouvernement au Kona Oula. Au savez qu'on l'a tout fait. Français l'a tout fait. Il a influencé la GFN au camp. Au secrétaire quelqu'un a joué là, ou bien gagné. Ah oui, il a été il peut pas. Soko. Fatriga baka fola ko Jean-Yves Le Drian tiendo a dimingodo ko sabe ke anyeba akana de bonto ula munye anga passeport marché o tale meka kalfa ademuma kabi 2015 o konala ibe na ka foko Jean-Yves Le Drian o ya soro munye ministre français do ko ka défense ministre o kundo wa munye opération Barkan o bela jelengu kalfa no Jean-Yves Le Drian ale de bolo Fatriga baka fola adoni kama munye anga passeport malien ko contrat ni ko kadi adengema ayi sebakoro kingi oko okan o sabuga miye fenchama asako kuma jamana ina awati Fatriba ka fola namoya ka fo Jean-Yves Le Drian ale kera ministre des affaires étrangères bi sigata la asebakoro dimine no koy o sabuga miye nanyi anyebe nayin d'Afritola on maraba munumbe no watina olu ko ni contrat muna traka dimuye Jean-Yves Le Drian adeima koko akoka sika kusobe o sabuga adoni kama munye mamun kuma nga faka kuna ode El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ni bela de loka mako ibeka alaka ala Jean-Yves Le Drian anana ibeka ka bolot nemu ka dako jaku ya ko foni marché nga taka kalfa ale denge uma Fatriga baka fola ni duye marché ndatemna ka laje akume Canada ka de bolo ka Jean-Yves Le Drian ayi ibeka bolo ka sika da ako ko foni marché nga taka di ale dema Fatriga baka fola adoni ngama munye sadia sebay aduna anga wasablo o konala na be député ga yoro o kofo bela jilen ko ni dabali bana ga muye député masro député la o konala musra ka ko ngoni ninga akoloba ko bonyana Fatriga ka fola bela dire ida globaran sigi ko sabuga marché adira gere agre o dunye fenye femuna te betu basila adoni kama anwa wasade chama be olu fana yu bulo da dala mashima seka kuma be ida globaran sigi ki sigi te taw Fatriga ka fola ni dunye ko njatemna ka laje o marché muna di l'influence Jean-Yves Le Drian adenga matoma Le Drian abeka sababu ye munye musaka yere musaka dono kunga jiga anwa nafulo wagane konala abeka sababu ye ninga maje belebele niko lana okonala unafoni fle anya samaka bo la sirène o konala Abu Safna jara ibunya obala bele kero ko fo la sirène ni ale ba jago chebe diminge abedimi abedimi anya baka na bondor la koy okera ni passeport malien ko tako kalfa Jean-Yves Le Drian dina au contraire ba debulu enquête le be sena contrat mena mineti abimine c'est-à-dire que contrat fait ba ni France tela la na contrat nunu bekele memu ye fangle maudi a bela jele ne bina réviser abe wa contrat nunu chama be Jean-Yves Le Drian na akumulo chajugu aba benyama adimi ngodu adimi o sabuke abidimi bete ga dimi foka pere awo aka pere abana Memolo do meboni soir de Bamako kado kafa halibi Umaru Angoiba akumana Umaru Angoiba akoni yajira kafa femi betalike kado kafa surasi che kemefla ani bisabani duru banyangola mamunu be kado kafa ni folol ni ukunye marfata kado kafa kakenye ni rebellion awatie kado kafa ma chama de kumbe munu ni uye marfata mi betalike jamani kono nana kado kafa banditismo kado kafa fra rebeluka mamunu be kado kafa ni ulu sona ka uka marfa uka di
di ka don ka fɔ maa 200 ani maa 35 formation ka don ka fɔ ko olu kɔni ye o kɛ wa ka don ka fɔ ko u kɛra sɔrɔsi cɛ jolen ye minnu ni ka don ka fɔ u bɛna fara désormais équipe Fama Kango ye b'a ka fɔ la n'o ye Umaru Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko nin recrutement min filɛ nin ye ni o ye sɔrɔsi cɛta ye kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɛlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye wa a kɛra Gawo ko ye parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ninnu tilara u ka formation na formation min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u tilara a la wa k'a dɔn k'a fɔ u ka sɔrɔsiya a jɔnjɔ min m'a jira k'a fɔ ninnu kɛra sɔrɔsi cɛ jolen ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra k'a dɔn k'a fɔ Gawo o kan kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ kan min ni o bɛ wele ko Furin Aga k'a dɔn k'a fɔ a kɛra Gawo o kan kɔnɔ wa a kɛra arabadon ko Congo k'a dɔn k'a fɔ février kalo o tile 2 san 2022 na a k'a dɔn k'a fɔ wa kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ Gawo a mara ɲɛma n'o ye gouverneur de la région ye k'a dɔn k'a fɔ Musa Moriba Traoré a tun bɛ a kɛnɛ kan parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛ bolo min bɛ yen ni o bɛ wele ko opération Maliko o ɲɛma ye k'a dɔn k'a fɔ Famuke Kamara a fana a tun bɛ kɛnɛ kan koyi ka taa se k'a dɔn k'a fɔ mara a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma administrateur surasilakaw haka ja maa minnu bɛ yen ni olu fana n'a mɛn k'an dɛmɛ ni an b'u wele ko partenaire ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Gawo a dugutigilakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan koyi k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kun ye kɛnɛ sahalen ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka wele ko ex rebelle maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kun kɛra sababu ye ka marifa ta k'a dɔn k'a fɔ ka fara banbanjiw kan haka ja ka i ka jamana k'a kɛlɛ haka ja ka kɛ n gɛrɛ ye k'i yɛrɛ furu fara k'a fɔ o ma hakɛ dɔw bɛ yen minnu ni olu sɔnna k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ san 18 ka taa bila san 30 la ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɛra sɔrɔsi jolen ye wa k'a dɔn k'a fɔ formation u ye a kuncɛ ninnu kun y'u ka formation daminɛ k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile fɔlɔ san 2021 wa k'a dɔn k'a fɔ a formation bɛɛ lajɛlen taara kuncɛ ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 31 san 2022 ye wa k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ninnu ka formation kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔsiya kɛlɛw la n'o bɛ tali kɛ sɔrɔsiya u formera kosɛbɛ kalan kɔni u ye a sɔrɔ min bɛ wele ko tactique n'o ye kɛlɛ yɛrɛ a kɛcogo ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko RCA ka taa se armement ma manipulation d'armement n'o ye ka marifaw k'a munumunu walima ka marifa k'a jo a kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiya yɛrɛ a kɛlɛ sira bɛɛ lajɛlen kan ninnu ye a formation bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kosɛbɛ koyi a b'a ka fɔ la ninnu kɛra maa ye minnu ni u jolen bɛ a kɛnɛ in kan maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o y'u ka directeur du centre n'o kun ye formation ɲɛmaa ye capitaine Cheikhna Sissogo k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiya a ye kɔrɔfɔ ta koyi kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u k'u cɛsiri koyi ka d'a ka sɔrɔsiya a tɛ taa cɛsiri kɔ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye commandant de zone ye Maliko Tuala ani o ye Mali kɛlɛbolo min ni o k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Gawo nin waati na Isa Bagayoko ko a fana a ye kuma ta koyi nisɔndiya foli a y'a ta koyi wa a y'a jira k'a fɔ ko nin ye autorité ɲɛmaw Bamakɔ k'a dɔn k'a fɔ autorité minnu ni olu bɛ transition kunna ni y'u ka hakilina de ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u ye nin laɲini de kɛ maa minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ hakaja ni u sɔnna ka fara rebelle kan min ni a bɛ wele ko DDR k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka n'i ka marifaw di k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔsiya cɛta la k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita a y'a kunnafoni a y'a lancé kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni u tun bɛ rébellion na k'a dɔn k'a fɔ ko u ka marifaw di u ka sɔn u kana u tɔgɔw sɛbɛn kanw kɔnɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ kalan jolen ka k'u kun u ka ta ka fara anw ka sɔrɔsi cɛdenw kan a tɛ b'a ka fɔ ko o baara in de kɛra koyi walasa k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ lakanabaliya la adamadenw u n'u bolomaminɛnw an bɛ se ka lakana cogo min na banditisme walima l'insécurité assassinat ani vol n'o ye k'a dɔn k'a fɔ braquage ninnu bɛɛ lajɛlen ye taabolo cɛjugu ye ni a ɲɔ kun y'a mɛn k'a dɔn k'a fɔ jamana a camancɛ bolo ka se a kɔrɔbɛ bolo ma a tɛ b'a ka fɔ ninnu da kun ti dɔwɛrɛ dɛ ni baara minnu fɔlen filɛ nin ye ko cɛjugu minnu fɔlen filɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka dankari nin kɛbaaw la cogo min na Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoyiba foli o bɛ taa ni ko a sɛgɛrɛ hali bi an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔnbi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 nin waati na Biso Sise an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Lome mun ye Modibo Tambura an b'ale fo nin waati na mun ye Brazzaville o kɔnɔna o la indicateur du renouveau ne b'ale ta n bɛ a gɛrɛna
ni nya aleta mun nya ST akumalen do okono akoko anga ta yanfolila abu yanfolila ibe na ka fo ko mun nye gelea do oduna mun ye dugu fila oni nyanchila ula amanye mungo akira sobabe ni nga ma kele ni ko oningena ni ko okraba patriba ka fola nyanfolila ibe na ka fo ko dugu mun be nanka mako sira juba ko kata fara mun nye komisara sira ko kan ye dugu fila ye munun be jalon fula okonna ula mun ye sarde yanfula okonna na abu safna jara ibe na ka fo ko mun ye gelea ko adamina na mun ye février kalo kili folo samba fila ani samuga ani fila okonna ula gelea juma ni benen dugu fila ni nyanchila ula gelea te dore ibe na ka fo ko mun ye dugu ko manga ko de benen dugu fila ni nyanchila ula abeni ngana sanchama obo amanya mungo mun ye dugu fila ku karla nyona mun ye février kalo kili folo samba fila ni samuga ani fila akara so be ni nga makelen ko ni ku oningina ni ku okraba game domina na fo ko bi an nga fanga laskala sigi de mun no be yanfulla ko fe ulu ko ni ferenda bali bela jelenke ka wuli ka jo ko bla singa wala sa mun ye foga be abeseka na ni dugu fila ni nyanchila ula tugumna ye chedo mbo ku chari wala sa mun ye ni dugu fila o kana sika karnyo na tugo shila una foni fila ni anya sama ka bo mun ye indicateur du nouveau akona la ST ale kalim kala tigi ibunya obala abara ngata aywa bidi kado gafo wati nyado anakeni abkorome bazirba gafo le kado gafo ni oye kabako fadunya Sidi Traoré aleka sebeno ay kado gafo ko dugumi ni ojwa ko dini yala kado gafo ni me katimara kononana kabako kera koy kado gafo mami be ni ojwa ko Burama Traoré ni bela jere me awele ko shimi kado gafo cheblinge korodo Burama Traoré ibi cheblinge doa Burama Traoré Burama Traoré bete ni choma ego net ntomante ngome net ay do kan so soke nte wa ma be ame boni vasiri na de kan ay gata say bolo do Burama Traoré anga Facebook kalabe mimbolo ale mogere wo abekele Burama Traoré Bakar Traoré abe do anga do me say bolo do Burama Traoré ikado afoni abe wole ko shimi kado afoni cheblinga korodo wale ya chejugi kado afo akara dini yala kado afo ani kati umanja nywana be mi metalika albinosula yefuge te kado afo sambla banyango ay kado afo ko aye o kandige aka bashila ka kandiga ka bashila bashi ejume bolike ifana ko o kandiga ka bashila ka kandiga ka bashila agelera abike de o ma te boli dowa abike aje fo yanata abike ngata Fatima ka fola ikado ka fo ni oye Sidi Traoré Sidi kado ka fo ayajira ka fo femi be talike ni ndoma sinaina ni wale ya chejugo ko akera dugumina atwa ko dini yala kado ka fo dondola demseni ni oye albinosi nye yefuge sanvla banyango ay kado ka fo ko akonene abamuso ko ne bora ku bita femi be talike furusiri yorola ni obe talike marajila maraji o kera maminga dukono kado ka fo oye Burama Traoré ni kado afo bashi tigi dokoy wa Burama Traoré kado afo ko cheblinge korodo kado afo utara Burama Traoré aka dukono kado Burama Traoré utara Burama Traoré aka dukono utara Burama Traoré ka dukono Burama Traoré watimina usira aka dukono fusiri yorola maraji ka yorola kado afo maraji abita kunje watimina kado afo demese akoni atununa no be talige kado afo den sanflena femi yefuge keye kado afo den ngoni kado afo yefuge do sanfla atununa kado afo atunne nyini ni kera nyini ni bela jele bolodara kolongono na ko lu laje be mi be talige kado ka fo gaso kono na gabu kono na kado ka fo le coin et les recoins no be talige dugo ni nye fen won fembe bela jele ko ni larawula wala sai kado ka fo ka den tagani ka nyini ka ye te ba ka fo kado ka fo tegema se ka da deka du yera ka fo ko ja den tagani bina fo Burama Traoré ni abi wole ko Burama Traoré ni bela jele be wole ko shimi keme ka den ka tagoi te ba ka fo la ko aye den da wa dore tede den akoni tara akandiga akabashila bashi mimbe ka do ka fonni onake bashi chejuguye na keni ona mago chamanya ma do ye ba ka fula Burama Traoré akoni tara ka ta bashi Burama Traoré mda shimi ka do ka fo Burama Traoré shimi na pas de problème Burama Traoré shimi ay ka do ka fo shimi shimi koni ko aye den aya kandiga ko wa Burama Traoré ka do ka fo mami shimi yere ko sambidru ani fla banyango do ka do ka fo akoni aye ni wale ya chejugu nge wati mina kado afo wale inkera yini ni koni abolodara dugumo ye kunga goshi ka tabale goshi fa bela de lefe kado afo nyema soro ko ina ko
parce que b'a fɔla i k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ min tigɛ sisan o de kun ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko pilon magique pilon magique o tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ burusi kɔnɔ dugu la don tɛmɛnenw na fɛn dɔ kun bɛ ni kun ye waleya kɛ ni a tigi ni a bɛ ɲini o ti dɔwɛrɛ dɛ min ni an b'a wele ko kolonkalani k'a dɔn k'a fɔ ba kolonkalani wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka dugu ka larawuli k'a boloda ka larawuli k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ larawuli kɔni a kɛra k'a dɔn k'a fɔ waati min na larawuli a bɛ sen nɔ k'a dɔn k'a fɔ kolonkalani kɔni a y'i kunda ye fɛn min bɛ tali kɛ Simi ale muso kan Simi muso k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Simi muso k'a dɔn k'a fɔ kolonkalani kɔni y'i tilen Simi muso la k'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ nana da Simi muso kan koyi parce que b'a fɔ la waati min na k'a dɔn k'a fɔ kolonkalani k'a dɔn k'a fɔ a nana ka na Simi muso ta tɛgɛ ma jaw Simi muso ko a ye jɔnko ngala fɔ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ko tiɲɛ don k'a dɔn k'a fɔ don min na u taara furusiri yɔrɔ la furusiri kɔni kɛra olu ka du kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Simi ni o ye Burama Tarawele k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni ko ale ka den tagani k'a minɛ koyi n'o de ye yefuge kɛni ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ko a mago bɛ a la koyi k'a dɔn k'a fɔ hakaja ale n'a a ka basi sɔnni nin ye dɛ ka d'a ka waati bɛɛ lajɛlen na olu minnu ye basi tigɛ k'a dɔn k'a fɔ u mago bɛ jɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw la o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye occasion ye n'a ma ɲa k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ wuli ka jɔ boloda walasa an tɛgɛ bɛ se ka da yefuge kan cogo min na n'a ma ɲa k'a fɔ ko mariage o bɛ an ka du kɔnɔ furusiri b'an ka du kɔnɔ kuma ni k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲa k'a fɔ ko nin nana yan nɔ an ka a ta koyi parce que b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a muso kɔni a ye furusiri a ye den tagani a y'a ta koyi o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko kolonkalani kɔni y'i sin a ye k'a dɔn k'a fɔ Simi kɔni k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ nana da Simi yɛrɛ kan koyi a banna a ye muso minɛ ka Simi minɛ awɔ kolonkalani b'o de kɛ o kolonkalani ma ɲina mais muso ma minɛ muso ma tiɲɛ fɔ wa awɔ muso kɛlen ka tiɲɛ fɔ sa taa kɛra Burama yɛrɛ labɔ n'o ye Simi ye i yɛrɛ ka fɛ n'o ye Burama Tarawele in bila sa a fɔ Simi an ka kɛ Simi ye sa a fɔ Simi an ka kɛ Simi ye i y'a faamu u y'a minɛ awɔ Allahu akibar a ɲɛna kolonkalani ma ɲinɛ u delila ka kolonkalani delila ka ko dɔ lamaga Sugunikura kɔnɔ a ma ja dɛ y'a dɔn kolonkalani delila ka ko dɔ lamaga Sugunikura kɔnɔ ye a ma ja dɛ Abu Sugunikura kɔnɔ Sugunikura kelen kelen i b'ale dɔn dɛ a ma nɔgɔ dɛ n bɛ kolonkalani dɔn kojugu ale ma ɲinɛ ayiwa Abu Safinɛ Jara e ko bi kunnafoni an tɛna bila yan ko sabu kɛ mun ye waati kɔni a sɛbɛkɔrɔsira waati kɔni a sɛbɛkɔrɔsira an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maaw kun k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye énergie kɔni ale y'an janfa énergie kɔni o y'an janfa nin waati na nka mun ye bɔlɔlɔ maaw olu kɔni sera ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen kɔni k'o sɔrɔ an bɛ foli de ta ninnu ta ni ka bɛɛ lajɛlen k'o sɛgɛrɛ mun ye kumaso o kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Gafujɛma Gamadu kumaso kun b'ale bolo mun ye Muhamadu Kulibali bɛɛ k'a ma ko fa a fɛnɛ kun bɛ yan nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Baba Adama Ture mɔdenkɛni bolo Yusufu Sugu nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun b'ale bolo mun ye bɔlɔlɔ sa n'o bɛ Facebook ko fɔ o tun bɛ Mamu Kamara mɔden n'o de Burama Tarawele Facebook kun b'ale bolo mun ye kuma bara Abu Safinɛ Jara ani Boubacar Tarawele Bete wassalama